بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته an baden tebe shirfila la jabo an baw fo ka wali man don ka dila ala fe ala ka hina naka kisha naka barka ala ko jida an kelengele na bela jelen kan an be awla doniya ka fo an ga bi wajulu kene kono an be Bamako korofina misri belebele mbe na fama bakan yasi ale ka misri an be ale dala bi alislame demse munun be a cɛ ana muso laada do abi san jambo bi santan ani ko san san ni waati in sera u ka nisɔndiya n'u ka farifoni u bɛ o yira alakiraba ka bangeni hukumu kɔnɔ ni ka fara u ka alimami belebele in kan san 2017 ta kɛnɛ an filɛ nin ye o de kan bi marisi kalo tile 11 an ka wajulukɛla minnu b'an bolo o fɔlɔ ye Amadu Sise ka bɔ Banamba sabula kɛnɛ in yɛrɛ organiser bagaw Bakayasi n'a dɛmɛbagaw a caman ye Banambakaw ye nka mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ a la an ye min sɔrɔ kɛnɛ in kan laseliw la Amadu Sise da ka se an karamɔgɔ Badara Ali Haidaraw ma o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw an ka jɛ an ka ɲɛmada fɛ ومولانا وشفيعنا وطب قلوبنا وسر وجودنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أمبادي وامبي الله سبحانه وتعالى تنوكا ولمندون بركة أكا نمولا أنسك على سر نما مننا وكفى kishin nema ya Allah ta ya manyi na fa ko ga ta fa hunna mandi ka no Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anaka tudi ne salmau munu ni Allah no bula ka shitane de woro buga ka tawnu ga fota wala anaka sahaba baw ani mo mo tura dina ni wana fo ka se kiyama do mo o te meningo badi ko abela jele fo ni kishin ni nema ni fodi kuma abela jele ma kalama sanwo san abese sam tambonya ngoma nin kene kelenga anga demse munu be seli anfa ananga chorwa ka misiri la no ye bakan yasi ubi faranyonga kaslame wele kanga karamugo baw wele kelengere la an karamugo shiru Usman Marana Haidara de kunna ni kenenga ayesa andama ma ko la se san saba san nani mali le kunna wajulu ni kenenga dorlo na chaya andana fa ala ga hinala ona ni kenenga dorlo ala o miniji dogali mamina shiru fana nana no shamati yani o fana na kana wajulu ni kenenga ni ala sonama o doge fana bina a bela jele kanuni koso e a bela jele ni anga siga ala soro ni mo sabu ye a be kunyodo yi o kuma na be dili ka bara ndane chomi anga almami be demso nyere ko afu ko yera majigi min bala ani sabali min bala ani abe ulu re tokotoka se yake makuko afu la kosebe o kuna baka na shi sawo sanamina bara ndamne ambi do nyina le fe sabu fen fe na jujora do kama o tigi o fen ta chugo benye nga fen fe na kala fen ba chugo chugo ni do makala be fen ba la ngolo yi o kuma ambi afuka wale mandon kanyi ala fe ala ka shika fala alisa ala ka labangu nyumanda ma aba fe aka dima ke chugo na yala bi ala ka keti demso mba bulu chugo na ayu ka tinyi o ko do ni famia di o kuma ambi afuka wale nyundo ola okmana ankara mo ananga almami baka na shi abina do kanyi anga soroka shina bara utabne ko ni ala sonama bo sara bo here dem so nyam bonya ma war wa yam bonya chayo bonya mo so yam bonya da na bu barka da ku wale nyundo ala ka barka da anuma ala ka here ka anu ala ka anu sutura ala ka anu tanga ngari nyuma ala ko danuma سوالي أرجو دانوما الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنكلين كو كتغنيني الله سبحانه وتعالى في كبو شيطان ما يا ربي على كناك كني رسول أن بارولا أن سجرا كنمينكا على كأكونت هرلا إن شاء الله ني على صنا كروفنا دمسون نوي باكنشي أديوانا موديون منو بيسلي أكوفه وكروفنا مسرلا aka mogo nyininta abena mogo mi manyina o yaw doye nabi foma ko Ahmad Cissé ka bo banamba santigila wodi sigile fleni aw nye koroshuina bi aw ne lane alaka dien ka belle 11 mois 3e mois l'an 2017 kakafo wala ka jema ulasa yani anga do bara kono ankoroke noye Cissé el ma'ruf bi Iran Cissé ale donne meni ode ko iranien wa Cissé ambafo ay dakuren damado min fo kene kam mogowe ya rabbi alaka nasara herala wala ambi jama bela jelenfo mogo sen yere senin kenen kan ya rabbi hamidu geleme mina mini ala tabibe alaka bela jelen glaseni yani ngado wala na kono mbi o fofolo mogo ko famuya be kambe ko banamba be ko banamba bon ni e mogo nyininga uba fore ko jido be banamba ko ni korala kibike na folotigi ngane ba fo tieno jimbe o jinye jume en flo kanadeka no ye sirifi kanu mogo ni bi yere kalama banamba kala be ba don sirifu be chogodi banamba ka obolo sirifu be chogodi banamba ka obolo ni sigira banamba ni kini banamba kanya ni ko ini anwanya fo aka soro ala kira min fo o de ka yibolo ne kanu ani ne somogo kanu o de ye so pasima e no islamaya e wo fo pasima de banamba yi banamba sigime feminka ala kira kodo banamba sigime feminka kira somogo kodo nebo don nebu chele samuga mbo kalama sirifu be chogomina ubolo usegana sirifu ye chogomina uye sirifu bunya chogomina uye sirifu tokoto chogomina nebi odon ni banamba ka demiseun ani olu nu jenyogon no olu nana fara nyogonga bomokoya ko olu bina kenado de sigi ko ye mawludu kenay ala kira tokola obi bonya mogo hakilima ti bonya ne amadu hakilima sabu nebu doyi nebu doyi nebu do nikiti jen on sirifu ko on bi banaba ambi jen ko pep ibi banaba bla onolu mogo nana kana kenado sigi banamaya e bomoko oti boyane hakilima amba fo demse wena ko uka ta afe ni kene jombi ala soro ni kene nka ni kene ni ninte ala soro kene ti kene fo ti boya ni ninye
wa kɛnɛ foyi tɛ daraja ni nin ye kuma ja tɛ dɛ kuma dɔn tɛ dɛ ala ka kuranɛ na min n'a d'i ma su in na mustafa yɛrɛ ka kuma na a ye fɛn min lakali ko ni mɔgɔ min ko i bɛ ale fɛ sabu anw ye nin kɛnɛ sigi de ko alakira kanu kɛnɛ n'o sigira kira ye fɛn saba fɔ ko ni mɔgɔ min ko k'i bɛ ale fɛ f'o ka ye i la ɔ e k'i kulomajɔ su in na n bɛna o saba lakali e ye ka fara ala ka kuranɛ kumaw kan ka tila ka na fɛn d'i ma n'o ye buseri ye n'o ye burudatigi ye n'o ye hamziyatigi ye olu ye fɛn min da ala kira la ka maduhu fɔ kira ma ka kira jamu ka kuma kira la e k'i kulomajɔ o la n balimakɛ n balimamuso i bɛna o mɛn su in na ni ala sɔnna jɔnni fɛ minnu tɛmɛna nin kɛnɛ in kan yan olu bɛɛ ka kalan de nin fɛ sabu karamɔgɔbaw caman ye nin kɛnɛ in kɛ yan n ka ɲininkali la ko sumela daramew tɛmɛna nin kɛnɛ in kan yan dɔw ko an karamɔgɔ sherif usman madana hayidara o ye nin kɛnɛ in ɲama fifa yan almarhum n'o ye faɲini ye ko olu ye nin kɛnɛ in fifa shekmatiyan olu ye nin kɛnɛ in ɲama fifa o n'a ɲɔgɔnna caman dɔnnibaw mun ye fakihu ni ulama'u ye olu tɛmɛna nin sira in kan k'a siɲɛ ka bila ɔ olu ka kalanden o de fana bɛna dɔ f'i ye su in na ala ye mun fɔ a ka kira yɛrɛ la i kulomajɔ i bɛna o mɛn ni ala ka diɲɛ ye sabu kuranɛ mana ten n y'o de fɔ kuma daminɛ na ala ye kuranɛ jigin de shifaan ka kɛ fura de ye ka adamadenw dusukun furakɛ kɔni kuranɛ tɛ k'a fɔ kuranɛ jiginna ten la kuranɛ nana de hudan wa rahmatan wa bushra lil mu'minin kuranɛ jiginna nin de kama ka mɔgɔw kana ka bɔ naganaga ko ma ka bɔ batara ko ma ka taa tiɲɛ ma ani kana ani ka jɔnw nisɔndiya a ye fɛn kɛ ka bila aw yɛrɛ ɲɛ lahara don a bɛna min sɔrɔ ye sabu sigi ne b'a dɔn a ma kɛ foyi kama fɔ ala ɲɛda kɔ ni mun ye maa o maa ye mawuludu kɛnɛ sigi a bɛ min fɔ i la a b'i ka alakira kanu yira a b'i ka ala fɛ yira ɔ kira dun y'a yira ani dɔnnibaw ko mɔgɔ damadɔ bɛ yen ko lahara don k'olu tigilamɔgɔw ko tile tɛ jɔ olu kunkolo kan tile tɛ jɔ olu kunkolo kan fiyewu lahara tile mana gɛlɛya cogo o cogo jamakulu damadɔ bɛ yen n'o ye mɔgɔ 7 ye ko o mɔgɔ 7 k'olu sen tɛ a la o minnu ye nin kɛnɛ in labɛn ne b'a dɔn n'olu kɔntinena ten ka taa o sira in fɛ ka t'u jɔ ala la o cogo la walahi lahara don u bɛna ye ni tile gɛlɛyara cogo o cogo sabu dɔnnibaw y'a lakale ko lahara tile ko a ka gɛlɛ ni gɛlɛya dan ye ko tuma dɔ la a bɛ se degere dɔ ma adamadennin kunkolo zɛmɛ o bɛ tobi ta ka i bolo i n'a fɔ toseri bɛ tobi cogo min na musow bolo ta kan dɔnniba dɔw nana n'a ye ko lahara gɛlɛya bɛ se fo adamaden b'i nɔ i wɔsi ji la ko lahara gɛlɛya bɛ se adamaden wɔsi ji a bɛ kɛ fereke ye i la ko jɔnw b'a fɔ dali masa ye ala kiri tigɛ ni min bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ o ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ ni min bɛ taa aridinɛ kɔnɔ olu ka taa aridinɛ kɔnɔ ala an b'o fɛ bi ni lahara tile ye ko nka ko jamakulu 7 bɛ yen ko a ti jɔ olu kan o jamakulu 7 ne mago ti o bɛɛ la dɛ ne mago bɛ mɔgɔ kelen de la o ye jumɛn ye ko denmisɛnnin minnu lamɔna ni ala ko ye ko olu denmisɛnninw u lamɔna ni ala ko ye ni lahara tile gɛlɛyara cogo o cogo ko olu kɔni sen t'a la denmisɛn minnu ye nin kɛnɛ in labɛn n'u tora tan sabu anw b'o fɔ an ka kan na ko mɔgɔ bɛ sifin tanu ka da niveaunin dɔ de la i bɛ sifin tanu ka da hakɛnin dɔ de la a bɛ faamuya i b'a tanu ka da hakɛ dɔ la
ni aw kontinena ka to nin cogo la ta wallahi aw bɛna ye ko lahara don aw bɛna aw bolo kin k'a firifiri ko hali ni an tun y'a dɔn mɔgɔ fila nimisa bɛ mɔgɔ fila de bolo lahara don mɔgɔ min kɛra ala ɲi ye maa min kɛra ala jugu ye o de bɛ nimisa ni fila bɛɛ bɛ nimisa lahara don nka kuranɛ ko ten yawaddu lazina kafaru law kanu muslimun ko mɔgɔ dɔw bɛ n'u bolo bila u da kɔnɔ ka a kin ka firifiri hali ni anw tun y'a dɔn ko an ka kɛ ala ɲiw ye an ka kɛ ala teriw ye o ye mɔgɔ minnu bɔ n'a ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu gagnena dun n'olu y'u si bɛɛ kɛ ala ko la tumana min na n'i sara dali masa bɛna ka na yirali k'i la faamu na karisa nin so min filɛ nin ye nin ye salon ye nin ye ɲɛgɛn wɛrɛ ye nin ye repose wɛrɛ ye yɔrɔ ye ɲɛfɛ nka nin don in na nin ye repose yɔrɔ o t'i ta la bi dɛ i ye salon sɔrɔ ka siyɔrɔ sɔrɔ ani koli ɲɛgɛn fɛn dɔ bɛ yen n'i tun ye o kɛ nin don ka hinɛ fantan dɔ la walima ka ɲa dɛsɛbaatɔ dɔ ma n'i kun y'o kɛ nin yɔrɔ min b'a jɛ o de tun bɛ fara i ta kan i b'a fɔ hali ne tun y'a dɔn i bɛ arijinɛ kɔnɔ dɛ i bɛ nimisa o yɔrɔ la sabu i bɛna fɛn ye o yɔrɔ in na o min tɛ e ka arijinɛ kɔnɔ ye o tɛ nimisa juguman ye sabu an bɛ fɛn min nɔfɛ bi o de ye arijinɛ ko ye n'i ye arijinɛ sɔrɔ alhamdulillah i wasara ko ye arijinɛ bɛ sɔrɔ sira min kan o de ye nin sira in ye n'an ye nin sira in minɛ ka continuer ni nin denmisɛnw an bɛ jɔ ala la nin cogo in na dɛ min bɛ n bolo ka fɔ denmisɛnw somɔgɔw ye u k'a dɔn ko u denw bɛ nin sira min kan u k'u encourager u k'u tɔbɔtɔ ka courage di u ma u ka continuer ni nin ye sabu nin de b'a to mɔgɔ bɛ se k'i disi gosi n'i den ye wa sini ma aw minnu bɛ ka nin kɛnɛ in labɛn aw denw fana bɛ na a disi gosi ni aw ye sabu n'i ye fa ɲuman sɔrɔ i b'i disi gosi n'a ye nka n'i fa kɛra mɔgɔ modèle dɔ ye i bɛ maloya tuma dɔ la hali k'i fa in yira o la ala kira ye mun fɔ ani ala ye mun fɔ n balimakɛ i tulo ma jɔ an bɛna dɔ fɔ i ye o la kuranɛ kɔnɔ bada a'uzu billahi minash shaitanir rajim komi an bɛ kɛnɛ min kan mawuludi don maa si tɛ se ka mawuludu valeur fɔ ka s'a dan na ni kɛnɛ bɛ mɔgɔ se ala ma n y'o f'i ɲɛna nin kɛnɛw b'a la sabu n'i y'a fɔ i bɛ na ni dalu de ye i mana ye an b'a fɔ ko ni kɛnɛ tɛ yen min ka bon ni nin ye i mana ye an bɛ seli i mana ye an bɛ sun an bɛ hakɛw dɔn o y'a sɔrɔ Mustafa de cira ka na an ma fɔlɔ o kira min cira ka na an ma o kira in nali o de ye anw ma hɛrɛ ye o de ye anw ma wasa ye o de ye anw ma kunnawolo ye wa o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ arijinɛ sɔrɔ o de kama an b'a fɔ mɔgɔw ye ko kɛnɛ tɛ yen min ka bon ni kira Muhamadu bangeni kɛnɛ ye wa wulibali don dɛ o kɛnɛ foyi tɛ yen sabu fɛn bɛɛ de dɔnna ale nalen n'o kɛra o b'a yira anw na k'a fɔ ale bangeni kɛnɛ o sigili mɔgɔw fɛ kɛnɛ tɛ bonya ni o ye sabu ala yɛrɛ y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Muhammad ne mi e ci kana foyi kama fo diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ ka lafiya diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ ka lafiya hali ni diɲɛ bɛɛ ma kɛ silamɛ ye diɲɛ bɛɛ kɔni ka se ka lafiya Muhammadu e cikun de ye nin ye fantanw olu ta ka to u bolo waritigiw fɛ waritigiw yɛrɛ fana olu ka hinɛ fantanw na n'o kɛra Muhammadu cikun a ye wasa kɛ o kɔfɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ cogo di sabu nin kɛnɛ in nin ye bonyamasegin de ye k'a yira ala subhanahu wa ta'ala la an nɛnkun na a n'an kɛwale la ko an b'a ka ala kira fɛ a sabatilen kɔrɔ kɔ an dusukun na sabu ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ
ala ko jɔnw n'aw ye ne ala barika da ko ne ala ye mustafa di aw ma k'o bɛnna aw ma k'o diyara aw ye a ye o ka hakɛw a ye min fɔ a y'o sabati a ye ko min ka to yen a y'o ye k'o to yen aw nisɔndiyara ni o ye na jidili kɛ a ka walew la tuguni a bɛ dɔrɔmɛ o bɔ ka mawulidu fɛti ni a ye ne ala na barika don a ka kɛtaw la ne ala na barika don a ka fɔtaw la nin ye ala ka kuma ye kuranɛ kɔnɔ ko ne ala ye fɛn dɔ kɛ jɔnw ye n'o bonyana jɔnw ma u tilara ka ne ala waleɲuman dɔn ala i ye nin kɛ an ye a bɛnna an ma a y'o bonyamasegin min kɛ ala ye ko ala bɛna aw sara ni fɛn wɛrɛ an ma segin ni min ye o ye mun ye o ye lafiya ye diɲɛ kɔnɔ o ye ka aw dume silamɛya kan fo ka aw ta aw fatu ka tila ka taa aw di ala ma a k'aw don aridinɛ kɔnɔ ni aridinɛ sɔrɔla ka ban baara banna o kɔfɛ Allah subhanahu wa ta'ala a ye mun fɔ tuguni a ko adamadenw i k'a dɔn ne Allah ta'ala ko ne ala ɲana muminunw ma ne ala fɔnisirela muminunw kan ne ala fɔnisireyara aw muminunw kan ni mun ye n ye kira bɔ aw yɛrɛ la jɔnw na n m'a kɛ jinɛ ye n m'a kɛ wɔkulɔ ye n m'a kɛ fɛn mɛlɛkɛ ye ka bɔ bani adamadenw na magangaw n y'a bɔ aw de la n y'a bɔ aw de la k'a kɛ ciden ka bɔ aw la o dama tɛ dɛ a bi kalanni kɛ aw kan ne ala ka kuranɛ ayaw la a b'o fɔ aw ye a bɛ min na n'o man ɲi a b'a fɔ a k'o to yen a bɛ min na n'o ka ɲi a b'o fɔ aw ye ala kira cikun de ye nin ye ka tila tuguni ka aw la saniya ka bɔ naganaga ko ma ka bɔ batara ko ma ka bɔ janaya ma ka bɔ dangadenya ma ka kɛ dugɔdenw ye kira muhamadu cira ka na aw bila o de sira kan o dama tɛ dɛ a bɛ aw kalan mun na alikitab kuranɛ na kuranɛ ye fɛn fila de ye a y'a kɛ a y'a to yen kuranɛ banna pewu fɛn o fɛn min na o kɔfɛ o bɛɛ ye kisasu ye ka baro bɔ aw ye musa ka mɔgɔw bɛ taa shoyibu ka mɔgɔw bɛ taa sɔlihu ka mɔgɔw bɛ taa lutu ka mɔgɔw bɛ taa firawuna n ye nin kɛ firawuna ka mɔgɔw la ni a y'a kɛ a y'a to yen o bɛ o la sabu mun na n'an m'a to yen n ye nin kɛ firawuna ka mɔgɔw la n'an m'a to yen n ye nin kɛ shoyibu ka mɔgɔw la n'an m'a to yen n ye nin kɛ lutu ka mɔgɔw la o de ye sisan nahayu ye n y'aw bali ka bɔ min ma a y'o bɛɛ to yen sabu kuranɛ nana ka na o di aw ma ka aw bali ka bɔ naganaga ko ma ani batara ko ma mun kosɔn aw ka se ka kɛ dugɔdenw ye a ka taa o cogo la fo ka t'aw jɔ lahara don ne ala la sabu an bɛ diɲɛ min kɔnɔ namu gɛlɛya diɲɛ b'a den nɛgɛ wa fɛn bɛɛ ka ɲi a den ma fɔ diɲɛ ka jugu a den ma dɛ e ma ye kumadɔnnaw b'a fɔ ko mɔgɔ bɛɛ bɛ sa ko k'i kɔnɔma to wa o kɔrɔ ye mun ye n bɛ fɛ ka nin kɛ sini n bɛ fɛ ka nin kɛ sinikɛnɛ n bɛ nin kɛ kalo kura saya bɛlɛnnen bɛ e ɲɛ ko yanni o sini n'o sinikɛnɛ in cɛ dɛ saya bɛlɛnnen don k'e kɔnɔ de i b'i dugu jɛ foyi t'i la k'i ko k'i jɛ ka gɛrɛ k'i da su in na dugu bɛ jɛ u bɛ t'i ka da kɔngɔn ka dɛsɛ e ko karisa an bɔra wajulikɛyɔrɔ la Allahu akbar mun de tun b'a la a kunkolo de tun b'a dimi a ka tension de yɛlɛla nin bɛ nkalon foyi tɛ yen min bɛ yen dɔrɔn ala ka kuma sera ni ala ka kuma sera setigiya tɛ o la nafolotigiya t'o la dɔnnibaya t'o la maabaya t'o la i bɛ taa de nka yanni o kuma in cɛ an k'a lajɛ an ka ɲuman kɛ ka bila an yɛrɛ ɲɛ yanni denbaya jɛni ye an kɔ k'an dɛmɛ ka taa an kɛ kaburu kɔnɔ ka na k'an to yen fɛn min bɛ yen n'o bɛ ne bana i b'o dɔn wa o de ye saya ye ne ye saya bila minɛn o minɛn kɔnɔ ne ma a y'a bɛɛ fa ni saya nani na sabu kɛnɛ ninnu sigi kun ye ala ɲinini de ye o ala in n'an ye o ala in ɲini n'an y'a sɔrɔ an bɛ taa min arijinɛ arijinɛ tɛ sɔrɔ fo an ka tɛmɛ saya de fɛ buni muhibitigi ko ten ko a ko ala ye saya
saya kɛ nbalan de ye ka gulo adamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ bi tɛmɛ saya sira fɛ kelen kelen ka t'i jɔ ala la arijinɛ a ti sɔrɔ fiyewu f'i ka tɛmɛ saya sira in fɛ ni o de bɛ yen an k'an jija an ka ɲuman kɛ yanni an t'a don cɛ ka se ala ma kɔnɛ n'i tagara ka sɔrɔ fɛn t'i ni ala cɛ wiyo saya ɲɔgɔn tɛ dɛ n'i sara i ka du tɔgɔ bi changer n'i sara i musow tɔgɔ bi changer n'i sara i denw tɔgɔ bi changer n'i sara hali i ka fini donta nin bɛɛ bi changer n'i sara i bi sa don min su e k'i jɔ a ka fɔ bɛ nin k'i muso ka si kɔrɔ ko yanni dugu ka jɛ i b'i muso mankan mɛn ko ne bi siran i bi siran jɔn ɲɛ i ni min kun bi si dilan kelen kan i ni min kun bi baro kɛ e bi siran o de ɲɛ sisan a kɛra jinɛ de ye wa walima a kɛra mun de ye kunun mɔgɔ kelen de don nka mun y'a to sirankɛri ɲɛ n balimakɛ i donna bɛɛ a kura wɛrɛ de kɔnɔ i bɔra adamadenya sigi kɔnɔ i donna lahara t'a labɛn kɔnɔ ni dugu jɛra u bɛna mun kɛ u bi sɔrɔ k'i siri i n'a fɔ yuguyugu balɔn fiɲɛ bɔda ti bila i la k'a kɛ tewu la ilaha illallah muhammadu rasulullah i denw yɛrɛ de b'i dɛmɛ ka taa n'i ye kaburu la denkɛ fɔlɔ ye jɔnni o bɛ n'i kun da walima a kɔrɔkɛ bɛ mini o de bɛ n'i kun da n'u y'i da ka biriki sɛmɛ i da la ka bɔgɔ k'i kan hali ni fiyɛrɛ i la bilahi maa jigi t'i da e kan k'e bɛ se ka fɛn k'i yɛrɛ ye hali n'a danna saya ma o ka kɛ n ka jɔn siran ala ɲɛ o ka kɛ n ka jɔn siran ka ala ɲini saya dɔrɔn saya dɔrɔn nka saya ye mun ye bi anw bolo saya bɛ komi i n'a fɔ fiɲɛ citɔ ka tɛmɛ ni min sara dɔrɔn ko n'a i fɛn min a ye baro kɛ sɔrɔ ale de taara e dun don jumɛn de don kuma jumɛn de don sanga jumɛn de don e t'o dɔn i yɛrɛ labɛn sa yanni o don cɛ ale taara ka ban ale ka kɛ ka kɛ e de ladi e kana sɔn fiyewu saya k'e ta i tɛgɛ ma tuguni dɛ n'u y'i dɛmɛ ka t'i kɛ kaburu kɔnɔ i m'a ye ni mɔgɔ n'u taara n'i ye kaburu la u bi kaburu den bɔgɔ i bi da dingɛni min kɔnɔ dɛ a yɛrɛ ka fɛ sibiri ɲɛ kelen u b'o bɔgɔ de bila ka taa yan fɛ o bɔgɔ bilenman in n'u nana k'i kɛ dingɛ kɔnɔ ka biriki k'i da la n'a fɔra ko a ye bɔgɔ k'a kan ni min sina ka girin k'a b'o bɔgɔ min fɔ ayi kan'o k'a kan kɔrɔ dɔ de b'a la i tulo ma jɔ n bɛna a kɔrɔ f'i ye su in na i bɛna a dɔn u bɛ mun k'i kan bɔgɔba in de bɛ kɛ e kan sabu o bɔgɔba in o b'e ka lahalaya bɛɛ kalama i kun b'o de kɔ kan yan o i ye nkalon tigɛ o de kan i ye janfan kɛ o de kan i ye nafolo ɲini cogo juguya la o de kan i ye sinji tigɛ o de kan i ye namara kɛ o de kan i ye fo facture siɲɛ o de kan i ye hasida kɛ o de kan i ye balimaw janfa ka sinji tigɛ o de kan o de bi ko bɛɛ dɔn e ka ko la bɔgɔ bilenman min bɛ fɔ dugumana na dɛ o ti foyi dɔn e ka ɲɛnamaya la o de bi to ye an bi o de bila sanfɛla na ka dɔ in k'i kan n'i k'i bi i dala cɛ i ka kɛta o kɛta la o bɔgɔ in de bi kɛ seere y'i ka kaburu kɔnɔ ye bɔgɔ bilenman in de kun ye nin a b'i bila sanfɛ de sabu ale ti foyi dɔn e ka ɲɛnamaya la o min bɛ i y'a tigɛ min kan k'a kɛ min kan k'a bɛɛ fɔ min kan mɔgɔw kumani fɛ a y'a to an ka dɔn mɛn maa sera lahara k'a ye wa n'aw donna aridinɛ kɔnɔ a y'a datugu a da la ye janɛmɛ kɔnɔ dɔw kun ye nɛnɛ ka bɔ an i y'o fɔ bɔgɔ min sanfɛ yan o bɔgɔ in de bi kɛ i seere ye hey a ye to an ka ala ɲini dɛ wallahi an ka ala ɲini maa o maa n'i ma ala ɲini i mago sara diɲɛ bɛ komi n'a fɔ de sokan boli n'i yɛlɛnna nin bili in bala n'i bolila n'i ma jɔ hakɛ dɔ la i bɛ jigin i kun kan wa ɲɛnɛmaya yɛrɛ bɛɛ ten ni i bɛ balo la n'i m'i cogo dɔ dɔrɔn i bɛ tɛn ka bali ka taa bin de o i taalen kaburu kɔnɔ koyi ko mun kun b'i la u bɛ sɔrɔ ka bana dɔ de ta dɔrɔn o fɔ ko tension de don koyi walima jabɛti de don koyi walima nin de don a bɛ nkalon
sanga de sera wa na no saya inde kan wa eto ango do nya sigida como we nere kala dai ne mana sigi yoro ne bi kuma nin kan folo sabu adama den ka ken ka laje fen jume ne be min bi ma dabali banka teme saya ka ne to do te fote min bi la ilaha illallah muhammadu rasulullah min ka boni saya wala aba be sanfɛ dɔnniba bi taa nafolotigi bi taa tɔgɔtigi bi taa faama bi taa docteur savant bɛ ka sa minnu bɛ yen n'u bɛ mɔgɔ faga k'i biɲɛ bɔ k'a bila a nɔ na ka tila k'a don a nɔ na i bɛ wuli ka balo tuguni olu bɛ ka tila ka sa o ka kɛ n ka maa dabali ban dɛ maa ka kɛ n k'o don ɲɛsigi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. وبعد أستعيذ ذكري خيرا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أمبي الله تنو كالا فو كالا ولمن دو كالا بركادا كاسين دي علي الله سبحانه وتعالى تو بركة ماي kisi nema chama nyina fe akoke dambe ona sore makano Muhammadu alayhi salatu wasalam Muhammadu mi ni achidi kala dambe mbe mande masoroy chefara mso ka dem sen fara makoroka ka fara jine ani adama dewu ani bakhom be dajileka ka kisi nema wada nyini ala fe akoke asodinga sanmo ka anaka sahaba nyuma ani chemno ni muso munu yere di ala inga dine barakelima fokata sila haraduma kofe ka obela jilen fo ni islamia ka foli no de ala ka kishi ke ne na obela jilen ka amba ni ala fe labangu nyuma bi ala bola la ko dini na oma ambi fe mono ni ala fe here la amba ni ala fe ala ko lu bela jilen ka anyi ambi sira toro ko mono ni ala ka do anoche nga jamana ala ka here kai islamia ala ka deme ala ka fatu islamia ka kira na so mo kama sallallahu rasul karim wala suina akila sigi kuntala doninke wala kuma janti ambulo doron boyami ni odaran koro Sheriff Usman Malani Haidara akadu no de angana sinjo kenen konnala kadugo nyine ofe ani kadugo ke awi akla ambo boya amasiki surtout ambe ko min konnala no e mawlo duye akla ambo yana ni kenen sigili wala ambe folle la sigi kenen sigi ba bela jilema mawo masi i sebu kono koro kasi kenen kono ambi aw bela jelen fo danti foli mina ka foli kerengere ka nyeshi en fle quartier mina do ko fina ya du tigima ana ka conseil u bela jele ambu be fo kenen konnala ka foli kerengere ka nyeshi imamu fe on fe bi ko fina konnala ambu bela jelen fo danti foli mina ani ka foli kerengere ka nyeshi an karamo munu bi en fe ani ambalma munu ye kenen soro anga chokoroba wa ambu fo anangam soroba mbu bela jelen fo danti foli mina précisément anga imamu ba kanyasi ambi afo ni sigoroina akila amfle okumo min konna la no mawludu alayhi salatu wasalam kira ka mawludu alayhi salatu wasalam association des jeunes musulmans de la mosquée de ba kanyasi akila ulu de ni mawludu la yini sanwo san ubake usiko boya la usiko fɛn o fɛn ala a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na kira bangeli a bɛ se ka laɲɛnɛmaya cogo min na hakilila u b'o bɛɛ lajɛlen k'a la kabi sawuna n'an ka cɛkɔrɔba sen sera yan ka na se an balima minnu ye yan sɔrɔ yanni bi cɛ ka na se bi fɛnɛ u ye bi sigi laɲini anw minnu kan donc dɔwɛrɛ foyi tɛ yen ka foli lase kɛnɛ sigibagaw ma ka jira u la k'a fɔ nin ye kumada ye an bolo lahara don seereya u bɛɛ lajɛlen bannen kɔ i ni ima fula ɲɛkun kilenna la i bɛ se ka fɛn minnu lakali n'akilila su in na nin ye an ye o dɔ kɛnɛ kan sabula hadamaden tɛ ɲininka foyi la diɲɛnatigɛ in kɔnɔna la i ye baara min kɛ kɔ hakilila o ye kuranɛ haya o sabatilen don an ye baara o baara kɛ ala bɛ taa an jɔ k'an ɲininka olu dɔrɔn de la donc an hakilila baaraw la belebeleba ye jumɛn ye baara minnu kɛra ala ɲɛda kama baara minnu kɛra ala ɲɛda kama an hakilila mawludu kɛli o sabatilen b'o la sabula ala de ko ten Muhammadu nous t'avons seulement envoyé comme une miséricorde ala ko kira ma kuranɛ kɔnɔna la Muhammadu ne ma e ci foyi kama fo n'a kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ka nɛɛma sɔrɔ
hakilila ni sabatira dusukun na ni ala kumakan ye ka nin sabati an ka kuranɛ kɔnɔna la karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ nin dɔn o la a bɛ wajibiya an bɛɛ lajɛlen kan an seko ye min ye an damajira ye min ye kira bangeli la ani kira yɛrɛ ci kun na an k'o jira silamɛw la donc nin ye kuma da ye an bɛɛ lajɛlen bolo ni seere ye an bɛɛ lajɛlen bolo lahara don ala ɲɛkun tilenna la k'a fɔ an ye kɛnɛ dɔ sigi mamadu mustafa tɔgɔ la k'a ka mawludu n'o de y'a ka naissance ye ka jira hadamadenw na o la kuma janti an bolo dɔrɔn ka foli de lasigi aw bɛɛ lajɛlen ma waati koron kama ma mɔgɔw sigilen mɛnna mɔgɔw ta yɔrɔ ka jan ka association des jeunes musulmans de la mosquée de Bakayansi an b'u fo danti foli min na baara min kɛ silamɛya kɔnɔna la ninnu ye baara ye minnu ti bɔ yen fiyewu fo ka se lahara dɔw ma ninnu ye nɔ ye minnu bɛ to yen fo ka taa se dugukolo melekeli ma o la an b'u fo de la k'u barikada waati koron kama an t'a ɲini ka kuma ta yɔrɔ jan dɔrɔn k'a kɛto fɛnɛ dafalen ɲini an ka maakɔrɔw fɛ an bɔra wajulukɛyɔrɔ wɛrɛ de la pour que ka yan sɔrɔ o de kama an ma se ka yan sɔrɔ joona tumana an bi foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu ɲini aw fɛ ka laban ka dugawu kɛ aw ye k'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don ala k'o jira an na sababu ɲuman bi ala bolo ala k'o di ne ni aw ma sabu ala bolo ala k'o di ne ni aw ma ala k'an kɔrɔta si ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an ka taabaw ala ka hinɛw la ala ka yafa o ma min bɛ o ni ala cɛ yarabi an ma ala k'o yafa min bɛ o ni jɔn cɛ ala k'o ta o ye an yɛrɛw bi se ala ma don min na ka sɔrɔ n'ala bi ɲɔgɔn fɛ ala k'o latigɛ ala k'o k'a ka alaya bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasul karim wasalamu alaikum warahmatullah بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أول وقابل ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. foli mun kɔni bɛ ne bolo nisɔndiyabaatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a nuji ma fa daji b'a fa an kɔni an nisɔndiyara an se wara an bɛ naba bɛɛ fo ani fɛn fɛn y'an dɛmɛ ni kɛnɛ in labɛnni na an b'a deli ala fɛ de ni kɛnɛ in yarabi yanni dugukolo melekeli cɛ a kana dabila fiyewu an b'o de ɲini an bɛ naba bɛɛ fo kɔfɛ an bɛ Sirifila TV yɛrɛ mɔgɔw fo a ka wuli ka jɔ la a n'a ka diinɛ dɛmɛ na yarabi téléson yarabi ala ka taa ɲɛfɛ ala ka ji di an mago bɛ fɛn fɛn la yarabi ala ka nɔgɔya ye ala ko kɛ an karamɔgɔba in yɛrɛ bonya kama sɔli ala muhamad. alhamdulilahi rabbil alamin baden tɛbɛ Sirifila lajɛ an bɛ ala fo ka ala barika da ala min ye nin kɛnɛ belebele yira an na nin tun ye an ye Korofina Bakayasi ale ka misiri da la alisilamɛ denmisɛn minnu bɛ yen kabini banamakadenw na olu ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw n'u bɛ seli cɛkɔrɔba in kɔfɛ misiri kɔnɔ san o san u b'u ka nisɔndiya yira alakiraba ka bangini na n'an ko a ma ko mawuludu ɲinan ta karamɔgɔ welelenw o bɛnna an karamɔgɔ ma Amadu Sise ale ye mandarasa karamɔgɔ ye directeur do Banamba yɛrɛ kɔnɔ ka fara an karamɔgɔ denkɛ kan Seyid Badara Ali Usman Haidara n'o ye Seyid Usman Madana Haidara denkɛ laseli minnu kɛra ala ka kɛ an bɛɛ lajɛlen nafalan ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Haidara donga ka fuzani sanu